Folinta ni obe magazine Mali la jaba ko bela jile o bismillah ko kuna fonu keneka baguruba olufled baguruba follo la sa amita burdi nyoma mi ko ntemina Mali Niger Burkina ni nyance wala saka ko ko ni ka akko musa alibi katafe wi baraseno blasting kana fuma ko exercice national tarha nakala mi ko ni yafo bamanga chena ube faso kanu kadu jamana diuna amanda dola ko wala fugata si anga furache fanga ni ka do faraka ka mono bokoni ko ko ni kabina ke sababu ya ko ka jamana ko ni kale kla amanda do ferena ko wala fugata si sirakoro briku ko ni ale konna konma kuni yata ka laje ko ma do ko ni bolimbi usiyoro la kana uchugo ale hero ko folina mimbeta ma ke mesaba ona bonya wala che muso demse shi finishi je ulukon kula amanda do ferena ko wala ka kunche ko ni Nigerian do kan nga kuma si mi ya yira ka foko ma do kon do nalika ka boni ai amanda do ferena ko wala o bismillah ko kura kuna fonu keneka inafanya fo bakuru bala to komna ISC aliko kon jurula exercice national tarhana kala no koni faso kanu koni no bu oyira bamanga koni nasa koni yata kala je kuye barasindo blasinga minye ka kokoro madolu koni nyuma kodo finitigila ka ma ko sebe ko barasun koni okuma o chama koni onnundo na ka betenente mene juin kalo clip saba samba fla ani mo wannani koni okko koni mikera tila na lebe tahua alikoni marabulu la san mime Nigeria koni alikon nala koni barabulo en kunti do wore wala sa chugo mina ga kokoro madelu nyuma koni ko do findigla ka o ma barsabla koni yata ka laje koni jamana basa bayin koni no Mali Niger Burkina koni yesa kuluma fatigi damele ko koni be ayoro koni chamana mime ga ke sababu ka jamana de kono ga o atlila o gum konna konna o yayira ka fo ko bi dani barase nunu sigisenga wala sa chugo mina ka deme ani deme ta ka di findigla ka o ma o ka barase on kon nala o konna machama koni otume ako koni o keneka Mali Niger Burkina fokata se Chad koni o maw o be koni ko fara menyonka ni exercice ko koni ko jurula o la fena kwa o chef d'état-major général des armées du Burkina otume fokata se directeur de transmission de la télécommunication o me ako fena koni o keneka fokata se Mali ere ali l'état-major ma otume ako keneka Niger ta otumbe nino fokata se Chad ali ere kontama ani Togo olu bela jilin kumbe a exercice woni o keneka wo wi barase koni anundu mbaga make maure chef d'état-major de Niger ka ofenino oluta koni olu mika abara bulu koni onundu fokata se Mali forces armées olu koni nga tago bisabani sabana koni olu koni mika aku koni numine biri fene koni do no yo commando yi olu fene koni ujini yoro fili ko sebe wa ku mika ni barase ndo ka foko bal perdu kundo no wa chama koni meka ke bal yere wala sa chugo mina uka donga fo usigi kunye mi uka chesiri jara koni ucha wala sa chugo mina kulma fatigi damileke numeseka bo jamana basa bayina lafiya dakili kasiku do akoko ni kunchera nimisi wasa ani lafiya koni anga fintigila ka yoro barsabula uya yira ka fo uye chama famia ukwa akili kuntemina uye chama ndo ko barasun ko no kufenna ko ni mimina ke sababu yayi ulma fati damele ko ni ka gen ka bo jamana ni ko na ko sebe Nambore amita Furache fanga koni ali monoboli koni kujurula machema koni be nyiningali la yala Furache fanga manyema koni abe feka do fara Furache fanga inka wa kataka sandurula do koni ko kaka do fara aka mi koni kera asizi ali koni konnala nga machema mika ira ka fokon do fara la Furache fanga koni aka biske ke sababu ye ko jamana koni ka abe clan cha sigoro chama basabula mauko ko lusegena dictature ko konjula ko anga Furache fanga manyema ka be feka na dictature ye jamana kono mi Musa Traoré no kunyanga jamana katigi korodo koni yesa aleka barabu barsabula koni yata ka laje kale ka sanko na
ko furancɛ fanga kɔni fo ka taa se ale ka jamanatigiya yɛrɛ kɔni o taara san 30 ani kɔ kɔni o la min mɔnɔ bɔra ka taa sa maa kun tɛ se ka kuma a ko kɔni juru la o tɛmɛnen kɔfɛ sa ko démocratie kɔni o ko nana don san 30 min tɛmɛna kɔni démocratie kun donna o ko kɔni na politiciens caman kun y'u nun don a ko la min kɛra sababu ye ka Mali kɔni bin a kinberekuru ka min bɛ taga dungo juguya ŋanamu ko kɔni o ko sira kɔni na min kɛra sababu ye ka Mali kɔni bila fasan kɔlɔn kɔnɔ o la kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ni san 4 min kɔni kɛra an ka furancɛ fanga ko in kɔni na min numinɛ bere kɔni bɛ finitigilakaw bolo u y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ ka a essayer n'o ye ka wuli k'a jɔ dɔɔni nka ko dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana mana to nin k'a bɛ kɛ sababuya ye ko jamana bɛna tila fo n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ Ibrahim Dembele ale ka analyse yɛrɛ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko politiciens k'olu tɛ se ka foyi de ɲɛ Mali kɔnɔ barisabula ko fanga b'u bolo san joli u ma se ka nun bɔ a la u ma se ka kan bɔ a la nka ko finitigilakaw nana san 4 min kɔnɔna la k'u bɛ se ka baara bolo dɔ kɔni u b'u k'o kɛ walasa cogo min na ka Mali kɔni ale bɔ nin janjugu in kɔni kɔnɔna la nka dɔw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'a man d'u ye maa minnu bɛ k'a yira ko fɛn tɛ se ka diya bɛɛ ye dɔw kɔni a mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ sɔn a ma a mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ ban ma nka a ko min bɛ ɲini laɲini kɛ dɔrɔn ka se ka furancɛ fanga ye a mɔnɔbɔli kɔni a ka kɛ hɛrɛ ye Mali ma walasa cogo min na lafiya dakili o bɛ se ka na Mali ko in kɔnɔna n'an bɔra yan bɛ taa Sirakɔrɔ Biriko ale kɔni kɔnɔna la sa n'ale bɛ Kita kɔni ale marabolo cɛw kɔnɔna sa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa 300 kɔni olu bɔr'u sigiyɔrɔ la walasa cogo min na ka t'u kuma dogo yen yɔrɔ kofulen na kamasɔrɔ dɔ kɔnɔ fɛ lakanabaliya kɔni o ko juru la wa ka o ko kɔni nun donna n'i y'a dɔn a kun 2 ye kɔni ko camion kɔni fan bɛ ka don maaw la cogo min na Sirakɔrɔ Biriko ale kɔnɔna la cogo min na a bɛ ka fa ka don a la a maaw tɛ dɔwɛrɛ maa minnu bɛ ka bɔ Nara fo ka taa se Kolokani Jendire a n'a ɲɔgɔnko caman kɔni na walasa cogo min na k'u kun dogo du kulu marifatigi Damelikew kɔni ka ko kɛ jugu ninnu ye sa wa ko o ko kɔni na wa ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ denmisɛnnin sifinnakaw kɔni o taara 150 kɔni o la sa minnu kɔni caman kɔni ye sifinw ye minnu tɛ se ka ko ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye nka ko o maa 150 min filɛ nin ko mairie kɔni sera ka maa 1 dɔrɔn de ta lakɔliden ko kɔni juru la ko k'o ta k'o bila u kan kan nka tɔw ta k'o bɛ cogo di o ko kɔni o ɲininkali to min kɔni bi wa sibiri tɛmɛnen kɔni u ka mairie n'o ye Sirakɔrɔ Biriko ale mairie a bɔra ka lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min na n'o kɛra lajɛrɛ balalen ye walasa cogo min na k'a yira k'a fɔ ko ni maa minnu bɛ yen n'u nana kɔni Sirakɔrɔ Biriko kɔni kɔnɔna la ko ni u bɛ se ka sigi olu fɛ yen nɔ wa u bɛ sigi ko ɲuman fɛnɛ na wa fɛnɛ ko olu ka yɔrɔ in na ko lakana kɔni ka a bɛ yen nɔ wa fɛnɛ u bɛ na ni maa ninnu u bɛ n'u kɔkɔrɔmadon ɲuman fɛnɛ na walasa cogo min na u ye gɛlɛya min sɔrɔ u sigiyɔrɔ galew kɔni na u kana se k'o sɔrɔ Sirakɔrɔ Biriko ale kɔni kɔnɔna la fo ka taa se lakɔliden ko ta fanfɛla la nka fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa minnu bolila kɛlɛ kɔni ko juru la Papa Sidibe n'ale kɔni ye lakɔli karamɔgɔ ye a ko k'ale yɛrɛ kɔni bolila nin ko in na ka se ka na a kuma dogo nin yɔrɔ kofulen na barisabula ko nin ko in kɔni ka a nun donnen bɛ kosɛbɛ olu ka yɔrɔ kofulen kɔni na min bɛ ka kɛ sababu ye k'u kɔni caman kɔni menaces fo ka taa se ko kuntan caman k'u bɛ k'o sɔrɔ a ko juru la wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko réseaux sociaux kɔni groupe kɔni o caman sigin bɛ min na sa u bɛ se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a di maaw ma minnu ye Sirakɔrɔ Biriko sigibagaw kɔni ye minnu bɔra ka taa kɔ ka nafolo ɲini na u bɛ ka se ka dɛmɛ sigi Sirakɔrɔ Biriko kɔnɔ ka di nin maa ninnu ma walasa cogo min na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye dɛmɛko ɲuman na. Kunnafoniya laban sa an bɛ taa muso dɔ ka ko kɔni juru la muso in kɔni ka donna Nigerian dɔ kɔni ka bɔ n'a ye kama sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ni cɛba in kɔni a ye muso in ye sirakuncɛyɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Carrefour kɔni ka se k'a ta ka dɛmɛ don a ma cogo min na barisabula a y'a ye cogo min na ɲɛnaminimafɛnw kun kɛn bɛ ka a ɲɛnami kosɛbɛ min bɛ taa mingo juguw kɔni ani ɲɛnaminimafɛnw tali kɔni o ko juru la ale y'a ta waati min na ka se n'a y'a feere nɔ a ye su kelen min si yen nɔ
nga ale bɔra k'a bɛ taa ci sen dɔ kɔni na ale bɛ segin ka na a ka so yɔrɔ min na ale nana sɔrɔ muso in kɔni ale ka tele kura n'o ye tele grand place smart ye a y'o kɔni ta k'o bɔ kuran na pewu ka tunu n'o ye ale t'a dɔn muso in kɔni taara yɔrɔ min na ko nin min filɛ nin ye ka kɛ dɛ ko nin bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman kɔni ba mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni ma nka k'ale y'a kɛ k'ale ma fɔ k'ale y'a kɛ kojugu la k'ale y'a kɛ ko walasa ka dɛmɛ don muso ma cogo min na de barisabula ale y'a ye cogo min na ale kɔni jɔrɔ la a ka su siko la ale y'a ta a ka senaya fɛ yen nɔ nka ko n'o a fɔra ale sara de nana kɛ ne ye muso bolo cɛba in kɔni a bɛ kasi la cogo min na a bɛ kasi la a ka ko kɔni o juru la ni bɛ dansige bi an ka kunnafoniw na sa an ye min sɔrɔ k'o da aw tulo kan aw k'an bɛn waati wɛrɛ